Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn Wajabati k'a dɔn an sigira kɛnɛ kan laadala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Wajabati k'a dɔn a bɛ jamana kunnafoni de maana nɛgɛw karafe sɔgɔmada in na min ye Ahmed Jakite n'a ye wulikajɔ kɛ ka yamaruya di i k'a dɔn kunnafoni an b'an jo a la sabula sɛbɛnfura sɛbɛkɔrɔ bɔlen bɛ karamɔgɔ de batugora naam bala cogo bɛ di Wajabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'inter de Bamako Bamako furanjɛ a munumunu salo maa min ye fasiri kɛ a to a de ko yɔrɔso ko a k'i k'a dɔn wulikajɔ ni hakili waasi jamanakuntigi min ye Asimu Goyita ye i k'a dɔn hakilina kelen d'a la bilen minnu gɛrɛlen don a la ani minnu b'a dɔn a yɛrɛ b'i ɲininka a bi su caman kɛ a tɛ sɔnna wa sabula i k'a dɔn ko dɔ kalazolen don a yɛrɛ ka fanfɛla la a yɛrɛ t'a dɔn nin ko in bɛna bila danga jumɛn in na Choguel Kokala Mayiga o de kun ye premier ministre ye Wajabate k'a dɔn farigan kun y'a minɛ i k'a dɔn ayiwa an bɛ donni minɛ ko bi nɔgɔya nana min ye maa kura ye o y'a yɛrɛ cakɛɲɔgɔn ye u bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ a kun y'o de ta ka bila Choguel nɔ na yanni Choguel ka nɔgɔya Wajabate yalima Choguel nɔgɔyalen min filɛ nin ye a ka segin ka n'a ka premier ministre ya minɛ ta wa min b'a la ni ayiwa o ye colonel ye yalima o ka to a la wa yalima nin bɛɛ yɛrɛ de ka dabila ni ka maakura ta wa sɛbɛnnikɛlaw ko président Asimu Goyita a bɛ mɛn munumunu na i k'a dɔn a bɛ mɛn ayiwa cinci gosili la a ka bureau n'a ka so cɛ hakili kɔni a bara k'i hakili jagabɔ a ko ni maa min ye politiki baaraw ta k'a lajɛ min ye jamana in ye i k'a dɔn kɔsa in na Choguel Kokala Mayiga politiki maa don a ye baara ni kɛwale minnu kɛ o kɔni kɛra sababaden ye a bɛ komi jamana den bɛɛ lajɛlen ka miiri kun y'o de ye tiɲɛ jala k'a fɔ jamana in bɛ dangan min na Mali bɛ fɛn saba de nɔfɛ fɔlɔ Mali ka kɛ Mali ye filanan bonya ka ta ka da Mali kan n'an yɛrɛ jɛna ni min ye ko an bɛ min ni min kɛ i k'a dɔn ayiwa sɔnga ko maa kana wajibi kɛ an da la Choguel Kokala Mayiga a ka baara kunfɔlɔw bɛn n'o de ma o dun dara jamana den bɛɛ lajɛlen ayiwa minsira fɛ an bɛ donni min na ko bi Choguel kelen ka fariguwa a ye cɛ wɛrɛ wele colonel Ablaye Mayiga e ka bila nɔ na i ka ko lajɛ Wajabate k'a dɔn Choguel y'i sen da yɔrɔ min o fana nan'i sen da ka tɛngu yen na nka politiki baara ani baara wɛrɛ tɛ kelen ye sabula n'i ye Choguel ni Ablaye Mayiga ka baara ta k'a lajɛ u cɛ ka jan premier ministre dulokiba bɛ sɔn ka bonya kosɛbɛ Ablaye Mayiga ma a bɛrɛ bɛnnen bɛ maa min ma o ye Choguel ye kelen politiki maa don filanan baliku don a sabanan i k'a dɔn Choguel Mayiga a ye ko caman kɛ jamana in kɔnɔ a ye ko caman y'a ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko nin ko in damada kelen bɛ ka Asimu Keliku bi kosɛbɛ yalima a b'a kɛ kɛcogo jumɛn in na Choguel ka segiden wa yalima min ye colonel Ablaye Mayiga ye o ka to a nɔ na wa sɛbɛnnikɛla ko ni dun ye ɲininkali kɛ kuma dɔw fɔlen kun don a bɛ waati jabɔ min ye gouvernement ye falenni ko ye maa dɔw bɛ gouvernement na olu kan ka bɔ sabula i k'a dɔn yɛlɛma u ɲinina Wajabate n'a ma ɲɛ k'a fɔ gouvernement bɛ falen k'a fɔ de awa maakɔrɔw bɛna don gouvernement na walima dɔw bɛna bɔ a la Wajabate o yɛlɛmani yalima o fana bɛna kɛ sababu ye Choguel wo walima colonel Ablaye Mayiga nin fila si kana kɛ premier ministre wa o ɲininkali tɔn bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko jamanadenw kɔni sigilen bɛ k'ale de lajɛ sabula an ka miiri ni taasi ye Asimu Goyita mana ko kɛ a mana baara o baara ta ka jamana sɛgɛrɛ mɔɔw dɛlen don a la bɛɛ b'a dɔn a b'a kɛ ni ŋaniya ɲuman ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ inter de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona l'alternance sɛbɛnnikɛla n'o ye Yakuba Kulubali karamɔgɔ daba tungora a ko dialogue social a ko min ye sigikafɔ kɛnɛ mun sigira malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni ka bɛn ni basigi sabati jamana kɔnɔ karamɔgɔ daba tungora ko yecogo wɛrɛ yira la koyi e ko dɔw ka banaya sira dɔ fɛnɛ tɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko hali bi malikura ko kuma bɛ ka fɔ an ma bɔ an nɔ na fɔlɔ dɛ karamɔgɔ daba tungora min ye fangakɔrɔ tɛmɛ n'o ye dunko juguya ani bɛsɛnkɔniya minnu tun bɛ ka kɛ karamɔgɔ daba tungora ko hali bi mana de bɛ ka biri maaw ɲɛna nɔ tɛ karamɔgɔ daba tungora ko bɛ ka kɛ bi o ka jugu ni kunun ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ jamana ɲɛmaaw ye kɛnɛ dɔ sigi min ye sɛnikaw ye u ka n'o ko fɛlaw fɔ karamɔgɔ daba tungora a goninen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la bɛɛ lajɛlen ka n'i ta fɔ an ka bɛn ko la min ye ji o ka taa da la sa sɛbɛnnikɛla ko ni bana dɔnna furakɛli bɛ nɔgɔya Mali bana ye min ye karamɔgɔ daba tungora dɔ wɛrɛ tɛ ko ye min ye sariya batobaliyaw n'i y'o bɔ a la tɔ b'a dɛn sɛbɛnnikɛla ko lakanabaliya mun b'an kan bi
min kɔni ye degun ye k'a lase jamana ma o kɛmɛ bɛɛ lajɛlen kunkanko ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ n'o baara ninnu sigira sen kan a ko jamana kɔni a bɛ kɛ jamanadenw sago ye sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi kɔrɔ yɛrɛ min ye Ibrahim Boubacar Keita ye ale kɔni tun ye lajɛba dɔ kɛ n'o yarabi n'o ye denni ye karamɔgɔ Daba Tunkara min ye Dialogue National Inclusif ye i b'a ye k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ Maliko la k'a bɛɛ lajɛlen fɔra o kɛnɛ kan nafolo mun donna la k'a dagosi bɔra o sɛbɛnfura k'o ta ni k'o kuru k'o bila kɛrɛfɛ ni kana ni hakilina wɛrɛ ye n'o ye Assise nationale de la refondation ye karamɔgɔ Daba Tunkara ko ma dabɔ dɔwɛrɛ kama dɛ o de ye nɛmuni ye n'o tɛ kuma minnu fɔra Assise kɛnɛ kan a bɛɛ fɔra ka ban sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye mana ye karamɔgɔ Daba Tunkara dugu jɛ ko 20 o de bɛ biri malidenw ɲɛna a bara ta kan ka wuli an ka ɲɛ yɛlɛ min ye malidenw ye an bɛ ko kalama namara mun bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara b'a ye k'a fɔ ko dennin tɛ lakɔliso minnu datugulen bɛ bi a dagosi ka bon min ye baarakɛla minnu bɛ ka laɲini kɛ o dagosi ka bon lakanabaliya mun b'an kan o dɔɔnin bɛ dun ka fa ti ka sabati jamana yɛrɛ bilisa ɲagaminen don baarako kɛmɛ gɛlɛya ye nin dama dama a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan ko ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara nin ka paw kunna waati ani waati nafolo mugu de bi cɛ n'u ye miliyari ye kan ka kɛnɛ dɔ sigi bɛɛ lajɛlen ka na k'i fɛla ko fɔ min ye Maliko degun ye a ka dɔn a bara ta min dɔn ka tɛmɛ mun kɛnɛ sigi ko wɛrɛ bɛ o la tuguni sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara kɛnɛ sigi in ti dɔwɛrɛ ye dɛ nafolo mugu bɛ cɛ ka bɔ trésor kɔnɔ nin k'o tilakilaw ni ɲɔgɔn cɛ ko kunu tile ani bi hakilina ko danfara bɛ min sɛbɛnnikɛla ko colonel Assimi Goïta karamɔgɔ Daba Tunkara min kɔni ye a wuli solila a ma taama a ko waleya minnu bɛ ka kɛ a ka yɛlɛma don a la n'o tɛ min ye Mali wari burujalen karamɔgɔ Daba Tunkara ni hakilina taara ka malidenw sɛgɛrɛ dɔrɔmɛ kelen maa si tɛ n'a dun bilen karamɔgɔ Daba Tunkara bi ta in o tuma ko ni kunun ta in tun ye k'a dun bi ta karamɔgɔ Daba Tunkara o de ye ka se ka daga yɛrɛ ta k'a jɔ da la k'a bɛɛ min ka daga yɛrɛ kunu o tuma kan b'o de la bi tile kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ alternance kɔnɔ Yakuba Kulubali ale ka sɛbɛnni don Wajibate naamu a kadina date bila diɲɛ negetana kɔ n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Azalai Express Wajibate k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛ bolo kan bɛɛ lajɛlen kan ka i jɔyɔrɔ fa i bilalen bɛ baara min na k'a sɛbɛkɔrɔ kɛ Wajibate k'a dɔn kɔlɔlɔ ani ɲuguɲugu o bɛ ɲagaɲaga wuli sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn Bamakɔ siraw tiɲɛna min ye dugu ni ɲɔgɔn cɛ siraw tiɲɛna Wajibate a bɛrɛ ta wulikajɔ ni jateminɛ kun gele do ayiwa maa caman ka ɲɛna transition in kɔni na kɛ sababu ɲuman ye i k'a dɔn dugu a ka yiriwa ka sira dilan ayiwa jijɔyɔrɔ kana kɛ dugu kɔnɔ bilen Wajibate a bɛrɛ ta baara kɛbaliya tɛ min ye a ko ɲɛɲinini tɛ wari daɲa tɛ sabula i k'a dɔn tile fila in na minisiri min n'ale bɛ siraba ko kunna Wajibate i k'a dɔn a dimina min ye Madina ye i k'a dɔn a ka dimi senfɛ a nana tiɲɛjala bɔ ka bi tantara ni min bi kɛ o ka kɛ ten sa jamana sɛgɛnna Wajibate i k'a dɔn Madina a ko min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye kabini transition daminɛ i ka n'i miiri dabali ni fɛɛrɛ la min ma tigɛ gouvernement fɛ min bɛ se k'a to Bamakɔ yɛrɛ camancɛ a siraw bi bɔ min ye Ponzi kɔnɔnaw ye o bi bɔ Wajibate dabali tigɛra sabula ministres ka laadala ɲɔgɔn ye ma kɛ u da ma don kuma min na Madina Sisoko ko u nana bɛn a kan u y'a sɔrɔ i k'a dɔn laada kɔrɔ dɔ bɛ yen min fɔlen kun don ka bila Wajibate k'a dɔn a min ye jamana siraw labɛnni a ma fɔ sira kura bi dɛ nka kɔrɔlen minnu bɛ k'olu labɛn kɔni Wajibate i k'a dɔn waati bɛɛ jamana ka wari bɛ ta ka di dunanw de ma olu b'a baara kɛ u y'u ye jateminɛ kɛ n'a ma ɲɛ a bɛ kɛ sa an ka ba don an yɛrɛw ka cakɛdaw la an ka jamanadenw ka cakɛda an ka ba don la Wajibate k'a dɔn o de nana kɛ sa sababu ye an ka cakɛda fɔn fɔ bi yan minnu bɛ sira dilan o minnu bɛ kɔlɔsili kɛ o minnu bɛ baara jateminɛ o Wajibate wulikajɔ nana boloda ni ka kalifa kɛ olu de ma nin marché ba in a bɛɛ lajɛlen nana ta ka da ye ayiwa an ka jamana société ma sɛbɛnnikɛla ko a wulikajɔ ni jateminɛ bolo kan min ye direction générale des routes u k'o de ma ko DGR Wajibate k'a dɔn o de bɛ ministre jɔyɔrɔ fa siraba ko la siraw dilanni o de bɛ ministre jɔyɔrɔ fa Wajibate n'o bɔra yen a k'i b'a ye k'a fɔ ba ɲumankɛw minnu fana bɛ fara an kan ka wari di Wajibate k'a dɔn a fɛrɛ Mali fana b'o la ka taa se cakɛda wɛrɛ ma min ye Ageroute n'a nɔna ye Wajibate ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ don ca la min ye
ye a wa cakɛda minnu bɛ yen ni kɛ n yɛrɛ y'o ye baara bɛ ta ka d'olu ma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bɔjabate k'a dɔn u ye jateminɛ kɛ kabini samiya ma se k'a fɔ min ye siraba kuntigɛlenw don Bɔjabate k'a dɔn yɔrɔ caman burukulen bɛ dɔw tiɲɛnen bɛ o tuma nin yɔrɔ ninnu labɛnni Bɔjabate u nana jateminɛ kɛ nafolo kasabi la miliyari 15 u k'o t'a bɔ miliyari 20 Bɔjabate maninɛ ko bolila fa bɛɛ lajɛlen k'o ɲini min kɔni bɛ se k'a to ayiwa Bamakɔ ɲinana ma ani dugubaw ni ɲɔgɔn cɛ o sirabangara minnu bɛ yen Bɔjabate a bɛɛ lajɛlen ka se ka labɛn ka don bɛrɛ la joona min bɛ se ka to jamanadenw bɛ lafiya nka Bɔjabate ala ye diɲɛ don o don da i k'a dɔn sira tɔ de bɛ tiɲɛ don o don i k'a dɔn pɔsi tɔw bɛ girin sɛbɛnnikɛla ko Madinɛ y'a ye sa k'a fɔ a tɛ ɲɛ min kɔ sa tiɲɛjala ka fɔ minnu ni minnu n'a a marché taara ka d'olu ma u bɛɛ min k'u wele k'u jɔ Bɔjabate k'a dɔn anw ye nin cakɛda an ye nin baara nin nafolo kasabi in da k'a ŋaniya n'aw ye mun de la a ma se ka kɛ Bɔjabate k'a dɔn kolokalakan ani dɛsɛbaatɔkan dɔw ko i k'a dɔn banki kun kan k'anw dɛmɛ wari min na walima banki kun kan ka ɲɛbɔli minnu kɛ i k'a dɔn man ɲɛ Bɔjabate Madinɛ ko k'o tɛ baarakɛla minnu kun kan ka ta n'o ye ingénieur ye n'o ye nginjini ka ayiwa minnu b'a baara ɲɛdɔn u nana ye k'a fɔ a cakɛda kelen o kelen bɛ yen i k'a dɔn a t'u bolo Bɔjabate hali n'o y'a sɔrɔ kelen kelen minnu b'u la dɔw ta ɲɛna Bɔjabate nka caman de bɛ yen min dɛsɛra o tuma n'a sera o dankan na Bɔjabate jamanadenw di tɔɲɔbilen Madinɛ ko k'a bɛɛ lajɛlen sugu bulo de bɔsira a bɛɛ lajɛlen la yarɔ o tɛ kɛ gansan o kɛ Bɔjabate u na wuli ka jɔ boloda ka ŋunuŋunu boloda a k'o fana dama tɛ koyi cakɛda wɛrɛ bɛ yen minnu ye service ye minnu kan ka kɔlɔsiliw kɛ Bɔjabate i k'a dɔn o service daw olu fana bi sara de u bɛ taa baara lajɛ baara kɛra ka ɲɛ baara sera nin hakɛ la Bɔjabate k'a dɔn olu caman fana k'i ye u bolo d'u kɔnɔ u bɛ wari sɔrɔ k'a dun u y'a ye baara ma ɲɛ Bɔjabate o service daw fana ma fɛn fɔ sɛbɛnnikɛla ko Madinɛ ko a bɛ gɔngɔli tɔrɔ olu fana kunna nin ko damadɔ min dara ka fara ɲɔgɔn kan Bɔjabate i b'a ye k'a fɔ o de nana gɛlɛya ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Madinɛ ko nin y'a jira k'a fɔ Malikura a tɛ to maa kelen bolo bilen Bɔjabate jamana mana da i la ka fɛn o fɛn kalifa i ma n'i dɛsɛra a b'i dara k'i laden hali n'a bɛ taa di Hinduw de ma sa Bɔjabate janko jamanadenw sago ka kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Azala Express kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Bɔjabate naamu bala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don joona le épouse sɛbɛnnikɛla n'o ye Basinali ye karamɔgɔ daba tunkara a ko e sigi min ye juillet kalo tile 10 san 2020 karamɔgɔ daba tunkara tiɲɛni jugu mun taara ni k'an ka jamana da dɔw sɛgɛrɛ a ko hali bi malidenw sigilen bɛ ka lajɛli kɛ taa tigɛ bɔ sisi tɛ ka bɔ karamɔgɔ daba tunkara nin ko in a bɛna se ka kɛ cogo di sɛbɛnnikɛla ko fangakɔrɔ n'ale ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga malidenw de wulila don dɔ la nin ka ngwara k'a da IBK la karamɔgɔ daba tunkara ko fanga yɛrɛ kɛcogo yɛrɛ de man d'u ye o tuma min ye Ibrahim Boubacar Keita a ka ta ka bɔ yen maa wɛrɛ ka na sabu ko maa kelen tile tɛ diɲɛ laban n'a dun ma k'a fɔ ko IBK dɛsɛra an tɛ fɛ k'a ye bilen sɛbɛnnikɛla ko jɛrɛjɛkulu min y'o baara kɛ nin ka nɔbɔw la ko a ma ko M5 RP karamɔgɔ daba tunkara a don in kama cɛŋana caman de bɛ a la a nunjuru n'o ye comité stratégie ye o bɛ maa min bolo o de ye Dr Sogɛli Kokala Mayiga premier ministre sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tunkara min ye M5 RP u y'a datulu la k'a da jaba la nin ka juru ka kun sama IBK bolo IBK nin k'a yɔgɔyɔgɔ nin k'a lasiran nin k'a dɛsɛ ka suna a ma ɲa min kɔ acteurs ta la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ M5 RP karamɔgɔ daba tunkara u ye hakilina dɔ ta n'o ye désobéissance civile i b'a ye k'a fɔ anw jiginna baara la an funna la wa baara yɛrɛ tɛ kɛ bilen dɛ min kɔni ye anw ka hakilina ye n'o de IBK ka volant sɛmɛ n'o ma kɛ ka ban baara kɔni tɛ kɛ Mali kɔnɔ bilen sɛbɛnnikɛla ko o hakilina mun filɛ nin ye o de wolola fɛn mun na karamɔgɔ daba tunkara min kɔni ye taamakɛlaw ye furukufuruku nana dimi nana karamɔgɔ daba tunkara jama sina ka firin de kɛ Mali Assemblée nationale kan nin ka to ci karamɔgɔ daba tunkara minɛw minɛ bɛ yen k'a bɛɛ salo nin ka taa n'a ye a tɔ minnu bɛ yen nin ka tasuma bɔ ka don la k'u kɔ don i ma tasuma bila i yɛrɛ la an b'o de kɔnɔ bi faso ka fɛn faso ka Assemblée nationale bulonba subhanallah maa min bɛ taa faso ka minɛn ta ka taa n'a ye o ye so de ye o ye so kɛnɛ ka da ye
i ma se min wɔrɔ ka tasuma bilo la mais i y'o kɛ jamana i y'o kɛ Côte de la i y'o kɛ Benin de la a kɛra Mali de la a kɛra Mali de la i yɛrɛ faso an b'o de kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara o ta bannen ye a ko yɔrɔ belebeleba dɔ fana bɛ yen n'o ye au conseil des collectivités territoriales karamɔgɔ Daba Tunkara o taar'o fana cɛ ni ka tasuma don fana sɛbɛnw na o ta bannen ye dɛ min ye radio Mali télévision nationale karamɔgɔ Daba Tunkara u y'u kari ka don yen ni ka taa mobile fara ɲɔgɔn kan ani moto ka essence yugujugu ka taa don la ni ka minɛn dɔw fana cɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin damadama lajɛ min kɔni ye baarakɛla dɔw fana bɛ yen n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ka ministre dɔw ka taa bila directeur dɔw la u y'u kari ka don olu fana ka so kɔnɔ ni ka minɛnw cɛ sɛbɛnnikɛla ko a kɛra kasara belebeleba de ye a ko nafolo migi min tiɲɛna nin ko in na karamɔgɔ Daba Tunkara maa tɛ se ka miliyari hakɛya dafɔ a ko n'i y'an ka dankun dɔw fana lajɛ n'o ye feu tricolore ye a ko fɛn fɛn bɛ Bamakɔ a don kama a bɛɛ tiɲɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye rond-point lajɛ feu dɔ bɛ daminɛ 5 ka taa bila fo 30 an y'a bɛɛ dakolon ci sɛbɛnnikɛla ko a ko assemblée nationale la min ye assemblée nationale a débito a don kama u y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara Mali ka bulonba bɛɛ lajɛlen jɛ de don forobafɛn don a man kan abada jamanaden dɔw ka wele ni ka n'a kɛ yɛrɛsagokɛ ye ni k'a bɛɛ lajɛlen cɛ a ko hakɛya ɲini bɛ yen nka k'i b'i janto maa wɛrɛ fana ka hakɛya la k'o bɛ bɛɛ jɛ fanga démocratie kɔfɔ maa minnu kɛra sababu ye ka nin baara in kɛ karamɔgɔ Daba Tunkara ko ɲininkali to min de bɛ kɛ mun na hali bi kiiri o ma sigi sen kan a ko n'i ye kow taabolo lajɛ karamɔgɔ Daba Tunkara min ye comité stratégie ye maa min tun y'o ɲɛmaa ye o de ye bi premier ministre n'o ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga n'o ma tɛmɛ ka bɔ yen maa caman fana tun bɛ yen minnu bɛ CNT kɔnɔ bi karamɔgɔ Daba Tunkara n'i ko bi ko ka nin kiiri wuli CNT kɔni ko an kana bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan dɛ o tuma ko CNT maaw b'u sen da ko kan ɲɛ tɛ se ka sɔrɔ nin ko in na abada munna a na kɛ ni fanga b'u la dɛ fanga ko to ye o tuma minnu ye assemblée jeni a maa dɔw bɛ CNT de kɔnɔ wa maa minnu tun bɛ comité stratégie la a maa caman de bɛ yen bi caman de bɛ yen bi fo ka dama tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara CNT baarakɛlaw tɛmɛnen kɔfɛ a ko dɔw fana ye gouvernement maaw ye a ko dɔw fana ye directeur ba ye u yɛrɛ caman na a ko min kɔni jamanadenw sigilen bɛ ka makɔnɔni kɛ sabu maaw nin tora la maaw bolofɛn tiɲɛna karamɔgɔ Daba Tunkara jamana yɛrɛ ale sigira sentigɛ kɔnɔ a ko in bɛna kɛ don jumɛn n'o ye kiiri ye ɲininkali o to min bɛ yen kunnafoni filanin ye an ye min bɔ le pouce kɔnɔ Basinali ale ka sɛbɛnnin don Jabate gɛrɛtigɛ ɲini kojugu i laban bɛ taa bi dɔ gɛrɛtigɛ da n bolo kari ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma lasirɛ nin sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Dugufana Keita Dugufana ko an ka taa Buguninkaw fɛ yen Jabate i k'a dɔn Chinois dɔw firilen bɛ Buguninka i k'a dɔn a don n'a jiri a n'a sanu u bara k'a kɛ yɛrɛsagokɛ ye Jabate i k'a dɔn foyi tɛ kɛ gansan sɔmin kɛra k'a fɔ Buguni i k'a dɔn administration cadreba dɔw bɛ yen Jabate i k'a dɔn olu de ye wari minɛ Chinois na k'a fɔ k'u ka hi kɛ awa Buguni nafolomafɛnw kan sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na Jabate k'a dɔn mugu tɛ ko la n yɛrɛ kelen kɔ a ko kungokoloba dɔ bɛ yen jirituba bɛ yen a yɔrɔ u k'o de ma ko Keyikɔrɔ Buguni Jabate k'a dɔn directeur régional des eaux et forêts ka taa se ayiwa cadre wɛrɛw ma Jabate saratigiw kelen bɛ k'u bolo maanabɔ nɔfɛ u yɛrɛ tun kan ka minɛ ka don kaso la dɔw yɛrɛ bolila koyi sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na bɛɛ lajɛlen ko Mali kura bɛɛ lajɛlen ko jamana ɲɛda kura bɛɛ lajɛlen ko ŋanamu ni sɔnni ka dabila Jabate k'a dɔn Buguni a kɛra marabolo ye hali a ma mɛn Jabate k'a dɔn awa min ye gouverneur ye o yɛrɛ nana sigi i k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛ bolo kan min ye cadre sunba kule dɔw ye u nana fara ɲɔgɔn kan sa ka jateminɛ kɛ sabula Chinois tɛ banko ma Jabate k'a dɔn kungokoloba dɔ bɛ a falen don jiri la sanu ani marijanɛ kɛlen bɛ k'a fa tewu Jabate u k'o de ma ko awa forêt classée de Keyikɔrɔ i k'a dɔn ale bɛ ayiwa Sanso arrondissement kɔrɔ la Jabate sɛbɛnnikɛla ko wulikajɔ nin nana bolo dasa min ye Chinois ye u taara firi yɔrɔ in kan Chinois bɛ se ka na bin yɔrɔ ka cogo di awa ka sɔrɔ maa ma yamaruya sɛbɛnnikɛla ko a ko sɔmin kelen don Jabate k'a fɔ kadiriba minnu bɛ yen Buguni olu de nana fara ɲɔgɔn kan ka miliyɔn caman kasabi caman minɛ Chinois la Jabate ko in nana daminɛ ko a tɛ dabila bɛɛ lajɛlen kamana ganna Chinois kɔni bɛ suuru Buguni cogo min u bɛ suuru ten ninnu n'an bɛ mun na u bɛ mun de ɲini Jabate k'a
dɔn a ko nana ɲɛdɔn chinois ni machine-baw bɛna don o don Boy Jabate k'a dɔn dingɛ bi se jiri bi tigɛ wulikajɔ bi boloda Boy Jabate a ma ɲɛ min kɔ sa i k'a dɔn ayiwa kunnafoni kɔni nana jɛnsɛn k'a dɔn k'a fɔ nin ko in ɲɛ ka ɲini u taara tɛgɛ kɛ chinois la tuma min garaw Boy Jabate k'a dɔn k'u sasa ka na n'u ye Bamakɔ a ɲɛ nana dɔn k'a fɔ jɔnko a la janfanba de kɛlen don a ko Buguninkaw fɛ yen Boy Jabate k'a dɔn ministère de l'environnement et de l'assainissement du développement durable Boy Jabate k'a dɔn o fana nana i ni da ko in na o yɔrɔ bɛɛ juge d'instruction dɔ bɛ yen Boy Jabate k'a dɔn o nana a directeur régional des eaux et forêts a ye tɛgɛ k'o la Buguni min ye Musa Fode Sisɔgɔ ye Boy Jabate ani directeur de cabinet gouverneur ka directeur de cabinet Abdoulaye Koyita Boy Jabate nin cɛ fila minɛna min kɛ k'u ngɔnɔ bisi fo ɲɛjɛ bi bɔ Boy Jabate i k'a dɔn u laban u ye kuma fɔ sɛbɛnnikɛla ko juge ko f'a k'u don kaso la nka maa caman kɔni de boliboli la sa ni ka misali ɲini walima kana ayiwa yafa deli kɛ Boy Jabate yanni kiiri a ka bolo da a k'u mago to Boy Jabate k'a don bilalen b'o la nka ala in dɛnɛ wo dɛnɛ da hali sɔgɔmada in na u taara juge d'instruction fɛ ka t'u yɛrɛ jira sɛbɛnnikɛla ko sɛgɛsɛgɛliba de bɛ sen na maa tɔ minnu bɛ yen sa n'a fɔra k'olu b'a la olu ye cadre coyi olu caman ye dugu bila Boy Jabate k'a dɔn a ko an bɛ don min na ko bi Boy Jabate k'a dɔn cabinet du magistrat d'instruction sɛbɛnnikɛla ko a ko juge min kɔni bɛ yen o k'ale k'a dɔn dɛ u k'ale tɛ nin ko in bila abada f'a ka nɔ de bɔ f'a ka ɲɛ sɔrɔ sabula wariko kuma bɛ min na ka ala minɛ ka dugu kelen feere a wa chinois ma aw maa damadɔ k'o wari minɛ k'o dun Boy Jabate k'a dɔn a nafolomafɛn bɔli la o ye kawale min jɛgɛ jugu a ko an bɛ don min na ko bi nin ye réseau ba de ye Boy Jabate réseau ba min n'a bolo maana bɔlen bɛ fan caman fɛ wa jamana kadiri maa kalanenw damanda de faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka jamana pɔtɔ ni ka jamana ni ka jiri bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a ban an bɛ don min na ko bi Boy Jabate sɛbɛnnikɛla ko in kɔni bunen bɛ Bugunikaw fɛ yen sabula a kɛn bɛ tɔgɔ fɔ ye dɔw kɔni boli la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ sirɛni kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de bɛ tun ka boli tɛ dan kɛ ne bɛ n tɛgɛ don journal Le Pays sɛbɛnnikɛla n'o ye Isa Jigiba karamɔgɔ de bɛ tun ka min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye k'u kɛmɛ ka laɲini kɛ BOAD fɛ min ye Musafu Ben Barika ye ko k'a tɔgɔ bɔ yen ne ka maa wɛrɛ bila a nɔ na o de ka kan sɛbɛnnikɛla ko a ko Musafu Ben Barika min ye Ibrahim Boubacar Keita tile ale de kun ye secrétaire général ye masakɛbulon la karamɔgɔ de bɛ tun ka IBK ka danaya kun don arrondé ministre a ko Ibrahim Boubacar Keita karamɔgɔ de bɛ tun ka min ye 2020 waati ye yani a bɛ walan sɛmɛ i b'a ye k'a fɔ Musa Ben Barika ale de kɔni y'a tɔgɔ di BOAD la karamɔgɔ de b'a tun a ka se ka kɛ Mali ka cɛbɔ ye u y'a kɛ dangan filanan ye sɛbɛnnikɛla ko nin waribonba in karamɔgɔ de b'a tun jɔyɔrɔ belebeleba de taara ni k'o di Mali ma Musa Ben Barika ale bɛ jɔyɔrɔ min na sɛbɛnnikɛla ko wulikajɔ min bɛ Musa Ben Barika an bɛ don min na ko bi o de ye Ibrahim Boubacar Keita ale ka Air Force One n'o ye a ka pankuru ko ye karamɔgɔ de b'a tun pankuru kelen sɔngɔ yɛrɛ ma se ka dɔn a la Musafu Ben Barika k'a tɔgɔ b'o fɛnɛ na sɛbɛnnikɛla ko maa minnu ye pankuru miliyari labɔ ni ka tilo ni ɲɔgɔn cɛ o kuma a b'o camancɛ yɛrɛ la o dama dama hakilina minnu taara ni k'a sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko jamana kɔni ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ Mali kɔni ale ka den kan ka kɛ jɛrɛjɛkulu mun na o man ka kɛ maa ye maa min tɔgɔ nɔgɔlen bɛ janko maa min nɔ bɛ yuruguyurugu ni ŋanamu la o kuma min ye Mali ye sɛbɛn kɛ karamɔgɔ daba tugura ni k'a bila ka taa di BOAD ɲɛmaaw ma o kuma min y'a ka lajɛ nata an ka cɛden mun bɛ n'o y'a ka dangan filanan ye a y'a tɔgɔ sama ka bɔ yen an t'a dɔn bi bilen Mali ka représentant na a ka maa min bila a nɔ na o de ye Ablaye Dafe Ablaye Dafe karamɔgɔ daba tugura bɛɛ lajɛlen kɔni b'a a dɔn hali ni maa min ma Dafe ye a na kɛ n'i y'a tɔgɔ mɛn n'i y'a mɛn banki n'i y'a mɛn wari marali ka wari caya fɔ Ablaye Dafe kabini diɲɛ kunu k'o fɔ bi ale de y'o yira an na sɛbɛnnikɛla ko Ablaye Dafe karamɔgɔ daba tugura hakili lajiginna BDM SA a y'o ɲɛmaya kɛ san caman a bɔlen o la min ye Ibrahim Boubacar Keita a y'a ta ni k'a kɛ minisiri ye karamɔgɔ daba tugura hali n'o baara ma mɛn min kɔni Ablaye Dafe ye ko kadiri belebeleba de don nafolo ko kuma bɛ fɔ yɔrɔ la ni ka nafolo jidi karamɔgɔ daba tugura n'a ma kɛ fɔlɔ ye k'a tɛna kɛ laban ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali kɔni Ablaye Dafe de tɔgɔ di lajɛ nata la o kuma min kan ka kɛ ala tɛna mɛn min ye Musafu Ben Barika ale kɔni bɛna bɔ yen Ablaye Dafe bɛ bila a nɔ na wa n'a bɔra diɲɛ ma don o don min ye mandat d'arrêt international b'a nɔfɛ o kuma na ɲini ni ka na n'a ye jamana kɔnɔ k'a kiiri kunnafoni filanin an ye min bɔ Le Pays kɔnɔ a ka bi bɔli don Boy Jabate les meilleurs banquiers de l'Afrique minnu ni minnu tɔgɔ bɛ fɔ a la Boy Jabate k'a dɔn l'actuel directeur général de la BDM c'est l'un des meilleurs banquiers de l'Afrique o tɛ kelen ye i kana ɲinɛ Mamadou Igor Jara kɔ l'un des meilleurs banquiers de l'Afrique
Afrique centrale mɔgɔ y'a wele de banque fɛn o fɛn bɛ yen k'a bɛɛ kalifa a ma Dafe ye nin bɛɛ kalan Dafe ka kalanden ye ninnu e ko cogo di qui dit mieux ja cɛ in a kunkolo falen don koyi Mahamadu Rasululahi subhanallah wa tɛ kuma dɛ kulonkɛ tɛ dɛ kunkolo in de birilen don to zoza k'a ka diinɛ ko de fana ka bon Sɛgɛnɛ kalanden o de ye tiɲɛ ye Sɛgɛnɛ kalanden don wurudi b'a bolo an dawo ta Magan a bɛ ayiwa valise kelen fa u ka i y'a dɔn Magan Takula asafurula Tamaro qualité bɛ se fo 10 fo 6 ma kosɛbɛ a dɔw bɛ yen u bɛ dilan cogo dɔ la n'i y'a ye a cɛ ka ɲi cɛnya dama tɛ dɛ fɛn min gelen don a la kɛfɛ a bɛ valise kelen fɔ o la tewu buye tɛ foyi don o kɔ a bɛ Dafe ka Tamaro de don an bɛ lajɛ to an ka te Zara premier min an ka sɔrɔ ka segin ka na n bala cogo bɛ di Bois Jabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Bois Jabate a ka di n'a date bila diɲɛ nɛgɛtana kɔ n tɛ fara ko la o bɛ nɔbɔ Boite est-ce que an ka jamana sɔrɔlasekulu Bois Jabate k'a dɔn lakana ani jamana dɔw bɛrɛla maa t'o f'u ye bi bilen Bois Jabate dɔ bɛ fara dɔnniya kan dɔ bɛ fara se ka Ala diɲɛ don o don da Bois Jabate n'an taara nin dajugu in kɔni na jamana bɛ fura k'a jɛ bamanji ani jahadimaw la u ka cɛjuguba dɔ bɛ yen min ka farin kɛlɛbolo don Bois Jabate a tɔgɔ de ko Malikiba dɔw b'a wele ko ayiwa Abu Maliki Bois Jabate i k'a dɔn ale ye ayiwa kɛlɛbolojuguba ye Bamanji jɛrɛjɛkulu la a tɔgɔ bɛ tubabuw bolo tɔgɔ bɛ Américains bolo Bois Jabate Mali yɛrɛ faamaw kumana k'a ɲini sabula ale de bɛ dabali ni fɛɛrɛ tigɛ a kalannen don a bɛ dɔnniya caman kɛ sɔrɔsiya bunakun kan Bois Jabate nin Bamanji kafiribajuguba in Bois Jabate i k'a dɔn u ye tɛgɛ d'a ka Mali sɔrɔsikuluw ye daji Bois Jabate n'i y'a ta k'a lajɛ Katiba o ka bolofara min bɛ Masina min ye Jungani a bɔ Filadugu don min ye Jura Nampala Bois Jabate k'a dɔn nin lamini bɛɛ lajɛlen tun b'ale de bolo dabali ni fɛɛrɛ bɛ tigɛ cogo min Bamanjuw bɛ kɛlɛ kɛ cogo min na a minanko a n'u kan ka don wo min kɔnɔ Abu Maliki ale de jɔlen kun don n'o ye Bois Jabate i k'a dɔn Katiba ka cɛ gɛlɛnba don Bois Jabate nin fali min kelen filɛ nin ye Amadu Kufa n'a jɛɲɔgɔnw Bois Jabate i k'a dɔn a taara ka kɛnɛba de to u ye sɛbɛnnikɛla ko k'a daminɛ Jura ka taa Nampala min ye awa Jungani Filadugu Bois Jabate k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen ye cɛ in dɔn sabula n'i y'a mɛn kɛlɛ a fɛɛrɛ n'a dabali tigɛli Bois Jabate Kadiba ye fɛn o fɛn kɛ u ye bingani fɛn o fɛn kɛ Masina n'a lamini na Bois Jabate a bɛɛ lajɛlen ɲamaya tun bɛ nin dankɔrɔba in de bolo Bois Jabate k'a dɔn ayiwa waati kɛra u bɛ bali ka na ka suuru an ka mɔɔw kan ten Bois Jabate u bɛ sin ka tunu n'u tununa Bois Jabate an ka mɔɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan tuma min k'u bɛ labɛn kɛ o yɔrɔ bɛɛ o y'a sɔrɔ a nana basiba dɔ sigi ka minanjugu ani marifa caman to o de tun y'a ka dabali sɛbɛnnikɛla ko u bɛna dɔ tuma min Bois Jabate an ka armée nana nɔbɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn tɔrɔtɔrɔ tile 12 ka taa bila tile 19 la yan ka di yen ye Bois Jabate k'a dɔn ayiwa Bamanjuw kun naamunen bɛ u faralen bɛ ɲɔgɔn kan sabula u tun b'a fɛ ka bingani wale dɔ kɛ u delila ka min kɛ Munduru dabali bɛɛ tigɛlen kun don u tun b'a fɛ ka faali kɛ sen fo ka dugukolo tigɛ a fɛ Bois Jabate k'a dɔn a bɔr'u da k'a ma bɛn sɔrɔsiw kɔniw ɲɛ avion yɛlɛla sanfɛ dɔw b'u nɔbɔ dugu ma Bois Jabate k'a dɔn ka kɔrɔ ni tilebi bɛɛ boli u ye faali min da k'u sɛgɛrɛ i k'a dɔn danda la hadamaden bu de yɛrɛ kelen bɛ fa bɛɛ lajɛlen na novembre octobre kalo tile 19 an ka sɔrɔsikulu n'o ye faamaw ye Bois Jabate k'a dɔn u nana munumunu sali kɛ sabula kunnafoniw ani ko sɛgɛsɛgɛli kɔ k'a dɔn u nana ye k'a fɔ lamini min n'u k'a ma ko sera kilomɛtiri 24 ale bɛ awa Bo ni Worodugu yan fan fɛ Bois Jabate k'a dɔn Bamanji cɛ 20 ɲɛnama u nana o minɛ u tɛgɛ ma ten gami f'u ye bokɛnɛ kɛ Bois Jabate ka taa sɔrɔ marifa b'u bolo fura caman de tun b'u bolo fana Bois Jabate ani essence sɛbɛnnikɛla ko u minɛnen min kɛ nkalon bɔr'u da alamisa don octobre tile 20 Bois Jabate k'a dɔn o de senfɛ sa sɔrɔsiw ka munumunu salon ni wulikajɔ u nana tɛgɛ da nin dankɔrɔba in kan Bois Jabate dankɔrɔba min ni kunnafoni caman kun y'a jira n'a sera nin dugu in na a tɛ tile n'a tilenna dugu min na Bois Jabate a tɛ si sɛbɛnnikɛla ko Malikiba dɔw k'a ma ko Abu
Malik wajabati k'a dɔn ale ye kɛlɛmasaba de ye i k'a dɔn katiba to ala masina wajabati min ka wuli ka jɔ ni faali barika bonyana kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fila fɛn o fɛn b'o lamini na a bɛɛ lajɛlen b'ale de nɔfɛ jango dugu min n'u k'a ma ko Jugani fila wɛrɛ wajabati k'a dɔn ayiwa o bɛ Sema Ju Nampala o b'o lamini bɛɛ lajɛlen de kofɔ sɛbɛnnikɛla ko wajabati k'a dɔn kuma min n'u nana ta kari ɲɔgɔn na Dankɔrɔbaw y'a yara k'a da ten gami ka sɔrɔ ka sɛbɛnnu ani sɛgɛsɛgɛliw ta k'a lajɛ u taara sɔrɔ sɛbɛnfuraw bolo wajabati u kɛlen bɛ ka dabali min tigɛ u ka programme an'u kan ka minanw ni fɛnw da ka taa n'u yɔrɔ min o sɛbɛnni bɛɛ lajɛlen dossier dafalen bɛɛ tun b'a bolo u y'o bɛɛ ntaraki a ko o de kɛra sababu ye base belebeleba fila kun b'u bolo n'o ye Katiba Masina ka base belebeleba ye wajabati min kun bɛ ayiwa ɲininka Mafunɛ ani ayiwa Jara Kongo olu bɛ ayiwa Tomiya mara la n'o ye San région ye wajabati k'a dɔn wulikajɔ senfɛ an ka sɔrɔsiw taara o base dakolondi k'o filenkolonti ka taa maa fila fana sɔrɔ yen Bamanju la u ye mobili wɛrɛ sɔrɔ olu bolo u ye Takaro la ka cɛ saba wɛrɛ wajabati ka tasuma bila olu la i k'a dɔn min ye PKM min ye AK 47 min ye ayiwa PI wajabati i k'a dɔn ayiwa ani Mayon wajabati k'a dɔn o sɔsɔlen sɛbɛnnikɛla ko a ka ca wajabati a ka ca marifatɔgɔw ni kisɛtɔgɔw de bi yan wajabati même pas nin bɛɛ lajɛlen kunna o y'o dama min minɛ danda la wajabati ka da bɔ téléphone kan téléphone minnu ayiwa n'o b'u bolo n'o b'u ka kunnafoni lase i k'a dɔn moto o kɔni dɛw talibu walikiw wajabati nin bɛɛ lajɛlen de kun b'u bolo a n'a chargeur ni ayiwa a bundenima yɔrɔ u ye tɛgɛ k'a bɛɛ lajɛlen langami sɛbɛnnikɛla ko an ka sɔrɔsikuluw kɔni kelen bɛ ka nisɔndiya min kɛ tile fila in na a fanga bonyana kosɛbɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ de b'a ne bɛ tɛgɛ don joona l'indicateur de renouveau sɛbɛnnikɛla n'o ye Yakuba Dumbuya karamɔgɔ de b'a min ye Ala ale ka jadi siraw ka ca sɛbɛnnikɛla ko ɲinan samiya ni sanji kɔni caman nana nka min ye kita ale marabolo ye karamɔgɔ de b'a kɔɔri sɛnɛnaw kɔni bolo b'u dakɔrɔ u ma fɛn bɔnni dun jatigɛ y'a sababu ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a min ye kɔɔri forow ye sanji kɔni a nana kɔɔri foro u ɲana kosɛbɛ n'u taar'u jɔ ka kɔɔri foro lajɛ karamɔgɔ de b'a f'u bɛ nisɔndiya min ye kɔɔri bulu olu finen don o tuma min ye kɔɔri sɛnɛnaw y'a yira k'a fɔ olu bɛna nafoloba sɔrɔ ɲinan san kɔnɔ nka a kɛra jigi waro ye sira jumɛn kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye ntumuni dɔ de bɛ karamɔgɔ de b'a ntumuni a tɔgɔ ye ko Jako Bialia karamɔgɔ de b'a n'i y'a lajɛ bamanankan na an ko ma ko Bagi ale de filɛ nin ka firin ka kɛ kɔɔri foro kan kita marabolo la sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ bila Ala ka jadi mɛn kɔnɔna la a ko nin tɛ maa si seko ye ni Ala ye natigi ye waati o waati karamɔgɔ de b'a i kɔni i b'i sigi de k'i ka foro duntɔla lajɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko ntumuni ninnu n'u donna foro min kɔnɔ u b'u kɛ bolo de kan k'a dun ka ban pewu fo ka kɔɔri bulu kalaja sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a min ye hectare ye maa minnu bɛ hectare 10 hectare 20 ntumunu y'a bɛɛ bolo dun ka ban ka kɔɔri folo k'a kɛ jakungo ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ u ye hectare min dun ni k'a kɛ ntomo ye a bɛ t'i jɔ hectare 784 sɛbɛnnikɛla ko ni nafolo kan ka sɔrɔ kɔɔriko la ɲinan san kɔnɔ ntumunu kɛra sababu ye Mali kɔni a tɛna n'a jɔyɔrɔ sɔrɔ dɛ kitakaw ni da la min ye kɔɔriko ye i b'a ye k'a fɔ farafinna gun kan anw de bɛ jɔyɔrɔ gale la nka ɲinan san kɔnɔ a ko kita dɔrɔn tɛ koyi n'i ye kajolo lajɛ ntumunu k'u ye firin ka kɛ yenkaw fɛnɛ kan olu ye tulo gosi waati dɔ la karamɔgɔ de b'a min ye kitakaw ka APCAM o ɲɛma n'o ye Madi Baba Tunkara ye ale kɔni wele bila Mali ale APCAM président ba ma ani ministre ka baara bɛn bɛ sɛnɛ ma u k'a lajɛ min kɔni ye kitakaw ye karamɔgɔ de b'a yan'u ka foro ko ka ban pentenkelew min kan ka kɛ ko jamana k'o boloda sɛbɛnnikɛla ko ka kɔni ɲɛ min ye jamana ale tun kan ka bagaji minnu ɲini ni ka ni jadi kunbɛ karamɔgɔ de b'a yirala k'a fɔ bagajiw tɛ yen o tuma dɔwɛrɛ kɔni t'an bolo sa o de ye k'an sigi k'an ka foro tɔlɔ lajɛ se t'an ye dabali t'an ye min ye fɛn ɲɛnamaw ye n'u nana ka ban n'u u fagabaga ma se ka k'u kan karamɔgɔ de b'a o tuma i b'i sigi sa ni ka Ala maa kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye kɔɔri sɛnɛnaw ye karamɔgɔ de b'a ɲinan kɔni k'u ka baara kɛra fu falaki ye sɛngɛ fu nafolo bɔra fu u ye baara kɛ fu wa u tɛna fɛn fɛnɛ sɔrɔ foro bɛ taara kita marabolo ani kajolo olu min ye Mali kɔɔri sɛnɛ yɔrɔ belebeleba dɔw ye n'an fɔra an jigi kɔɲɔ an bɛ taa min
kunnafoni dilan ye a gɛlɛyara l'indicateur de renouveau Yakuba Dumbuya an ye nin sɔrɔ ale bolo Wajibate yana an ka wuli an bɛ taa Fana i k'a dɔn Fana a b'i ni ka kɛ mugan bɔ i k'a dɔn min ye bagiba min n'a bɛ mɔɔw tigɛ i k'a dɔn ayiwa doyila n'a namini jakungɔ bɛ ni ka do ye an baarakɛɲɔgɔn min ye Sanɔgɔ ye radio Kɔlɔnbada Fana an bɛna ɲininka a ka kunnafoni fɔ an ye Sanɔgɔ an ni sɔgɔma Fana ayiwa Sanɔgɔ ko mun gɛlɛya bɛ Fana n'a lamini na Daba Tukara nin waati na an bɛ jɛkulu lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo. Gɛlɛya min bɛ Fana mara ka kɛrɛnkɛrɛn n'o ye Jɔlɛ région ye commune 20 Baki min bɛ mɔɔw tigɛ Sorokɔrɔ danga la ka taa n'o ye Bɛlɛkɔ. N'i y'anw ka mara ta k'a lajɛ Bɛlɛkɔ ye cikɛduguba de ye CMDT yɛrɛ ka sɔrɔ fanba bɛ bɔ yen. Cikɛyɔrɔ jaba ni pomotɛriw ni fɛnw fanba bɛ bɔ yen. Mais Baki bɛ tiɲɛ a bɛ se ka tile 20 tile 15 kɛ Baki jɔlen don. Adamadenw bɛ tigɛ magatɔ ko la kuru de la ka taa don mobili kɔnɔ ba kɔfɛ. Nka an b'o la o bɛ tile damadɔ bɔ. Munna an k'an bɛ wele da Jagafɔ ani jamana ɲɛmɔgɔw ye tiɲɛna u cɛsirilen don. Parce que n'a ka mɔgɔ k'a lajɛ u ka Jɔlɛ mara mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen Bɛlɛkɔ zone k'u dɛmɛ ni Baki ye. Baki kɔrɔla Baki sɛgɛnna motɛri ko b'a la kɔrɔfɔw ka ca. N'i y'a jateminɛ kɛnɛya sira yɛrɛ ka daba tugura. Anw ka Jɔlɛ Bɛlɛkɔ mara yɛrɛ SESCOM 10 de bɛ yen. Awɔ. Min bɛ ba kɔfɛ n'o ye kɛnɛyaso ta ye. Ambulance mangani de bɛ n'o ye Murutani Seku mɔgɔ ta ka na n'u ye bada la. Ni Baki cɛla ka banabaatɔ don kuru kɔnɔ ou bien musokɔnɔma ka maladie don kuru kɔnɔ k'a traverser. Ka taa don ambulance kɔnɔ Sorokɔrɔ ka sɔrɔ k'i kunda Fana CSREF ba kan. O yɔrɔ o ye magatɔ ko ye. Magatɔ ko da don. Musokɔnɔma don ale mago bɛ kɛnɛyaso de la waati teliman na baara ka se ka kɛ. Hatɛ. N'a fɔra k'a don kuru kɔnɔ. Tiɲɛna an tɛ Ala deli fɛn min na an bɛ siran o ɲɛ. O tiɲɛ ye. An ko an ma wele bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya ani an ka mara ɲɛmɔgɔw. Bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka fɛɛrɛ kɛ Jɔlɛ mara kɛrɛnkɛrɛnnenya Bɛlɛkɔ Baki a ka se ka falen. Baki fila yɛrɛ an mago b'o de la ka se ka sɔrɔ ka bila ji in kan pour que dɔ ka kɛ taa ni ka segin la kuma bɛɛ. Bi fanga fara an fanga kan ka jɛma wele an ye. Wele ye nin. Ayiwa Sanɔgɔ i k'a dɔn an b'a da lamɛnbaaw tulo kan arajoso min bi Fana ne ani Jagafɔ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye Kɔlɔnbada ye e y'o ɲɛmaaba ye i k'a dɔn kunnafoni diyara an ye an b'i fɔ k'i waleɲumandɔn faamaw y'a mɛn. Merci bien. Voilà Wajibate nin bɛ dasigi kɛ an ka bi kunnafoniw na. Pepewu.